ni an don ga ye sɔgɔmada in na fala ye ja an bɛ ka baki suyɛni ko min fɔ ko Mali fan caman de don koyi minisiriso yɛrɛ ko k'an ye kuma min fɔ ko tiɲɛ don fala ye olu yɛrɛ dɔ di ka fara a kan nka ko maa minɛna la k'a denmisɛnnin si tɛ baki tɔ kɛ tuguni mɛtiri minnu fana y'a kɛ olu fana bɔ o mɛtiriya la k'olu sen bɔ kɔlɔsili la pewu fana ko n'i bɔra kɔlɔsili la n ko o y'i ka san ɲagaminen de y'i bolo min bɛ sɔrɔ a la e tɛ musaka mɛtiri fana ka musaka labɛn waati de ye nin ye bi an bɛna na para ɲɛ kelen kɛ Bafulabe kɔnɔna fala ye baki bɛ yen dɛ baki ma tiɲɛ dɛ nka jama de cayara baki ma fɛɛrɛ minnu sigira fala ye k'u bɛ n'i taara bi na Bafulabe ni dumuni b'i bolo n'i ma farati u b'a bɛɛ dun k'a ban kabini mɔgɔ b'a fɔ ko an bɛ ɲɛ sigi la fo sisan dutigi yɛrɛ bɛ bɔ k'u yɛrɛ ɲini ka mɔgɔw to du kɔnɔ wa fana a n'a ɲɛgɛnna ta o fana ka gɛlɛn kosɛbɛ donc u bɛ ka fɛɛrɛw kɔni tigɛ an n'an da don o kuma na bi sɔgɔmada in na kɔkan kibaruyaw o fana bɛ an bolo farikolo ɲɛnajɛ Afrique du Sud ale y'an siɲɛ ɲɛna sɔrɔ fala in ka fisayara u y'u ka se fɔlɔ sɔrɔ kun an yɛrɛ kun ɲɛna ko minnu b'u dasi u y'olu dasi 1-0 Afrique du Sud kɔni a fana bɛ taa 16e de finale la n'Ala sɔnna a ma ndolatan 4 de bɛ bi fana i n'a fɔ kununko ta tun bɛ 4 ye cogo min na ni Ala sɔnna a ma ni nin ndolatan bɛɛ lajɛlen banna pewu fala ye jateminɛ tɛ yen tuguni n'i cira dɔrɔn i bɛ taa ka so n'i kɔni cira dɔrɔn i bɛ waa wɛrɛ i bɛ minɛnw cɛ i bɛ taa ka so sɔgɔmada in na nin ye an donkan ye. Bi sɔgɔma in na ka kɛ ni jamanakuntigi ka san 5 sɔrɔli ye minisiriw bɛ ɲɛfɔli min na ka se ka yira maaw la k'a fɔ baara minnu sera ka kɛ an yɛrɛ ka minisiri n'o ye kunnafonidi minisiri ye Alhamdu Agi Iliyɛn ale ye dantigɛli min kɛ an bɛna na o d'aw ma yaasa a bɛ se k'a faamuya cogo min na sabula yɛlɛma caman fɔra ale fɛ o yɛlɛma bɛ tali kɛ maaw yɛrɛ kungow la n'a baara dɔw sera ka sigi sen kan ka ɲɛ kuma tɛ kiiri bunakun ka fala ye a bɛ fisaya kosɛbɛ Alhamdu Agi Iliyɛn ni an ka minisiri n'o ye kunnafonidilaw ka minisiri ye an ka jɛ k'ale ka laseliw lamɛn. Bon, télécommunication sera là an ye sotelma sɔrɔ sotelma a majorité bɛɛ tun bɛ kɛnɛmamɔgɔw bolo Maroc Telecom donc président de la transition ko parce que nin yɔrɔ in b'a fɔ a ka lamɛn kosɛbɛ président de la transition ko il faut que an ka rapatrier an ka kɛ majoritaire ye sotelma tɛ se ka kɛ an ka opérateur historique et puis an sen ka bɔ la ka kɛ actionnaire minoritaire ye donc an ye commission dɔ créer ne yɛrɛ de tun y'a président ye ministre caman tun b'a la an bɛna taga segi la ko la parce que u tun ma sɔn parce que droit commercial fana fɛnw ka ca mais ala barika la an ye fɛn sɔrɔ an ye succès sɔrɔ a la parce que Mali kɛra actionnaire majoritaire ye sotelma la an ye licence feere 160 milliards milliards kɛmɛ ani milliards 60 a wari bɛ taara trésor de la SANU fɛ donc a donna jamana ka ko la donc aujourd'hui on est à 56% comme actionnaire du Mali donc Mali sotelma kɛra Mali ta ye an ye poste dɔ fana sɔrɔ sotelma la min tun tɛ an bolo comme directeur adjoint au kɛra malien directeur des ressources humaines ani directeur des finances ani responsable de l'audit o ye a yɔrɔ ɲɛnamaw ye olu se tun t'an bolo o bɛ nana donc il y a la direction nationale de l'économie numérique. L'économie numérique est extrêmement importante. Les jeunes qui sont là, aw bɛɛ bɛ connexion kɛ aw bɛɛ bɛ taa intelligence artificielle la ale ye économie numérique de ye donc atelier thématique caman kɛra sisan bɔlɔlɔ sira fɛ kɛlɛ caman de bɛ ka kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ tiɲɛni fana caman bɛ ka kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ donc jamana bɛ kan k'i yɛrɛ lakana donc
an ye stratégie de kɛ a tɛ kɛ ni stratégie tɛ ani hakili an ye stratégie de élaborer an n'an ka baarakɛlaw min b'a to ka maliyɛnw lakana cybersécurité fan fɛ. Bon, dans le cadre de la SMTD, là, on avait un projet qu'on appelle le projet Mali numérique qui était carrément bloqué. Carrément bloqué. C'est un projet de 93 milliards. Bon, allez, fibre optique, de M. Badon, avec du Djoukoro, on fait une connexion avec une fibre optique. Donc c'était bloqué. Maintenant, on a débloqué ça avec la Chine et ça a été réalisé entièrement. Il y a data center fanadla. Data center ni mo mbeta aéroport lo baye. Maintenant, follow Mali de notre mestoke kenemali. Donc ni ka donné be ika sutara ko no be mo be fe yoro ko no yiko lo bobo. Donc ouais c'est ça. Je crois que mon bambara c'est est clair. Voilà. Donc voilà, anya be la patrie kana parce que ika gondo ko manga ke mo refi. Parce que Mali est doudé ni anga statistique ou be mo men fe. Ou be o ka ankele. Donc, il y a des présidents qui ont rapatrié. Donc, on a créé un centre, n'est-ce pas, un centre de data center de tiers 3. C'est la dernière génération. C'est très cher avec courant génie, mais fin lakana plutôt là. Nous avons déployé des centaines de caméras de vidéoconférence. Donc, on va colocher, on va mettre parce que la caméra va faire ça. Partout pour que la police donne, les gendarmes ou comme Jamana Lakana. Au niveau de l'agétique, c'est parce que le ministère de la justice de Baraké, le casier judiciaire, par exemple, Banyangara de Bonon, faut Banyangara Kasekana, ou bien même casier judiciaire. Maintenant, au Bana, ministère de la justice entre la Barabella, l'agétique et la Barabella techniquement. Donc, à toi, à mise en œuvre. Plateforme d'obé, il sait qu'il y a un téléphone qui a un casier judiciaire sera. Il va avoir un téléphone qui il va sur le téléphone sans bouger. Il y a un certificat de nationalité là et puis il y a un système de gestion intégré des affaires judiciaires. Par exemple, pour que les magistrats sachent maintenant comment est-ce que une personne est de bonne moralité ou de mauvaise aussi, elle a été condamnée ou pas, il y a une base de données qui est là, vraiment qui permet aux magistrats, en nous faisant plateforme développée, c'est l'AGT qui l'a développée. Poste Bouyo Beroro, en guichet de informatique, connexion, il sait qu'il y a casier judiciaire serait. Ni pas faire un concours de la fonction publique, ni Gaou, au lieu qu'il déplace ni dossier, il va blayer, non, ou va blacana, les cachets de la poste faisant foi. Donc par les nets, tous ces règles. On a développé beaucoup la fibre optique aussi, parce que la fibre optique, allez, n'a pas qu'à. Aujourd'hui, il y a beaucoup d'universités qui prennent des cours par correspondance, par visioconférence. Tu ne peux pas faire de visioconférence s'il n'y a pas de connexion. Et la connexion, c'est la fibre optique. Donc, nous avons aussi la publication des résultats. Il y a des fous ici, les résultats sortent immédiatement, il va payer le téléphone là. Même si cette année, ça bégait un peu pour le DF l'autre jour, c'est parce que beaucoup de gens ont demandé au même moment, mais on a vite réglé. Bon, au niveau du ministère de l'urbanisme aussi, c'est que sous Jamana de Soumumbi, ani Soumumbi location, ani Minutel location, ani Jamana taille, ani Minu privé taille, plateforme B maintenant, associé le téléphone, vous voyez tout. Notre géométrie fait 600. Il y aura un terrain qu'on va pas savoir. Notre géométrie fait. Les géomètres même peuvent te dire sur son téléphone ici, ou bien sur son ordinateur, et quand tu ou bien tout ça, c'est des plateformes qui ont été développées. Nous avons aussi créé des sites, n'est-ce pas? Au niveau de l'AS, je reviens là-dessus, nous avons créé une plateforme et une web TV qui sont consultables partout. Keleba Minkara, Bara Minkara, c'est vrai, il y a un ministre, mais journalistes ou communicants, ni techniciens, il y a Baraké. Fala ɲinan san baki hukumu kɔnɔna na denmisɛnninw caman minɛna suɲɛni la ɲɔgɔn dan so olu kɔnɔna na baki ale min bɛ senna nin waati in na min ye telefɔniw ye u donna no olu ye jaabi dilannenw k'olu bila olu kɔnɔ ka tila ka olu ci ɲɔgɔn ma o la sa waleya in kɛlen anw tun ye kibaruya di nka jɛkulu min yɛrɛ bɛ minisiriso kɔnɔna na n'a bɛ fɔ o ma ko centre national des examens et concours
olu yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko waleya in ko tiɲɛ don fala ye a kɛlen ekɔliden minnu minɛn'a la olu kɔni ka ɲinansan baki nin y'o bannen pewu mɛtiri fɛn fɛn bɛ yen fana k'o fana sen yera ko la santiri maaw y'a yira sa k'a fɔ ko olu fana nɔrɔ bilara a nɔgɔnni fana fɛ fala ye yɔrɔ minnu don kosɛbɛ min ye segukaw fɛ yen ɲɔgɔnna yɔrɔ min bɛ yen o ɲɔgɔnna yɔrɔ kelen bɛ a la Bamako yan min ye Banuman fan fɛ n'a b'a fɔ ko dugu kɔnɔna o fana ɲɔgɔnna yɔrɔ dɔw bɛ a la Sebenikɔrɔ Gale o fana bɛ a la Kayiba Jabate kɔnɔna o fana b'a la Baɲangarakaw fɛ yen o bɛ a la ale ni Moti ka taa fara Kalabankɔrɔkaw olu ka yɔrɔ kan Joyila ale ni groupe scolaire min bɛ yen kɔnɔna sa n'o ye Kundu ye ko olu fɛ yen ninnu yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen CNS mɔgɔw y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni yɔrɔ ninnu na sonyɛni ni namara denmisɛnninw y'a boloda u ka lakɔlɔsilibaa dɔw ɲɛna lakɔlɔsilibaaw kɔni olu ta kɛra olu nɔrɔ bilara nɔgɔnni fɛ minisiriso ko sa ko a b'a ɲini maaw fɛ sa maa bɛ yen n'i bɛ nin wulikajɔ ni nin cɛsiri nin ko ninnu na ka juguya ni ka namara ta ka ɲɛsin ɲɔgɔndan ninnu kɔnɔna na i k'a dabila wa ni i sɔrɔla a la olu b'u jɔ u jɔyɔrɔ la sabula sarakisɛw bɛ a ko la min fɔlen don kalandenw ye min fɔlen don lakɔlɔsilibaaw ye wa min fɔlen don hali finitigilaka minnu bɛ a ko kɛnɛ k'a ye wolomasiri tabaw ka bolofara min bɛ yen n'an b'a fɔ a ma ko berewuruzi jikɔrɔni paarakaw fɛ yen olu ka maakura minnu taara sa yaasa ka olu dege paara jigili ale la ka yɛlɛ n'i ye avion kɔnɔ k'i fili ka jigin ko furajalan o baaraw olu sigira sen kan min ye berewuruzilakaw ye sa jikɔrɔni paarakaw fɛ yen olu ka kan min bɛ yen n'u bɛ taa pankurubu ta ka jiginni kɛ n'a fɔ ma ko paara o baaraw sigira sen kan ka n yɛrɛ kɔɔri ɲɛmaa bɛ maa min bolo fala nin ye belebele ye dɛ Mariketa an ye Kidali kɛ ɲɔgɔn fɛ fala ye nka wa a don ma ja dɛ Kidali u ye nin de bon k'u jɔ k'a taa tɔ lajɛ a tɛ ka fosi ɲɛ terorisiw ye fɛn sugu bɛɛ k'a la hali sisan i b'a ye k'a fɔ a da fɛnnen don kɛlɛ in o kɔlɔlɔ dɔ de don nka maa min don fala ye kɛlɛkɛcɛ don Mariketa colonel ale de bɛ ka kalansen sigi denmisɛnnin ninnu kunna n'o o ye berewuruzu kuraw ye min ye k'i don paara la sa k'i lajigi kɛcogo fila b'a la ka jigi sɔɔli ka jigi tayi o bɛ yen min ye jigitɔ ka baara ɲini fɛ n'a sɔrɔ sa maa dɔw bɛ yen ko baloko dɛsɛ bɛ olu la ka balo di olu ma o fana paara jigicogo bɛ yen ka maramafɛn di i yɛrɛ ka maaw ma olu fana bɛ yen ani ka taa jugu jɔyɔrɔ lajɛ k'a jateminɛ a bɛ cogo min na olu bɛɛ lajɛlen bɛ yen dɔw fana bɛ olu ta ye ka jigi ka kibaruya sanuman ɲini ka baara kɛ ni kibaruya ye ka tila ka yɛlɛ sanfɛ tuguni walima ka jigin ni mugukisɛ ye ani marifa yɛrɛ ye ka taa o di i ka kɛlɛkɛcɛw ma ni paara ye ko ninnu bɛɛ lajɛlen kalanw bɛ sen na min ye colonel Mariketa ye belebele a y'a yira sa k'a fɔ ko cɛdenw kɔni ko ale yɛrɛ b'u tɔn kɔfɛ yan su ni tile min ye namara ni tulonkɛ ti ɲɛ min na fiyewu k'o baaraw o de bɛ ka kɛ sen na paara dɔw bɛ yen olu ka bon dɔw bɛ yen olu ka dɔgɔ a bɛɛ lajɛlen kan ka dege yaasa min ye o bɛ se ka kɛ maa joolen cogo min sabula sɔɔni min ye jamana wolomasiri tabaw ye o mago bɛna na se ninnu ma u ka baara kuraw nataw sira fɛ o de la sa ni kɛnɛ bɛ ka fɛrɛ ninnu na yaasa baara bɛ se ka to sen na cogo min na Gawokaw fɛ min ye taji ye ale ni balo dɔw donna Gawokaw fɛ kunun na siniko a yɛrɛ sa k'a fɔ sa ko min ye sitɛriniw caman ye olu kɔni bɔra Nizɛrikaw fɛ yen balo b'a la cogo min na min ye taji ye o bɛ a la taji bondo min b'a la sa o bɛ se 30 ma min ye balo fana minnu b'a la sa o bɛ taa se 30 ɲɔgɔnko fana ma nin kɔni minɛ fisaya fewu Gawokaw ma nka min ye taji ye a tɛna na to Gawo dugu yɛrɛ dɔrɔn kɔnɔna na Gawo b'a la cogo min Menaka b'a la ani Kidali olu b'a la n'u bolofaraw bɛ u ka dugu kɛrɛfɛ dugu bɛɛ lajɛlen bɛ a la dugudenw olu kɔni ka nisɔndiya yira juraw fana y'a yira sa ko n'u sara kosɛbɛ sabula nin waati in na taji kun kɛra n tɛ san ye a ti ye ɲɛna Gawo yɛrɛ kɔnɔna na wolomasiri tabaw ka nin baara min sigira sen kan a tɔgɔ ye ko sirajɛ de sa ka se ka taa balo ale ni taji k'o ta ka bɔ Nizɛrikaw fɛ ka labɛn zanga minɛ ka na min ye an sɔnko k'o cɛci ka sɔrɔ ka na Gawo ale dugu kɔnɔna na baara in kɔni sigira sen kan u nana yɔrɔ min na min ye colonel ye n'ale bɛ dugukoloko kunna n'o ye colonel Ibrahima Samasa ye a ko bila ka suma tere ka jugu a ye taa ni bɛɛ lajɛlen ta ye min bɛ to Gawo yan ka to Gawo baaraw ka sigi sen kelen kan lakana baaraw ka se ka kɛ yaasa nin ko in a ka ban labɛn ka kɛ taa ka kɛ dɔwɛrɛ nɔfɛ sabula min ye dugudenw ye o mago b'a la samiyaji min dontɔ filɛ nin ye balo ni dumuni ni taji a ka se ka bɛɛ lasɔrɔ yɔrɔ teliyala joona yanni samiya ale ka yɔrɔw tigɛ ka maaw k'olu yɔrɔ janya ɲɔgɔn na min ye DGCC ye ale b'a ka wuli ka jɔ la
sɔngɔko ta na sira fɛ ani lakɔlɔsiliko ta na sira fɛ ani ka se ka kibaruyaw di maa minnu bɛ sa ni olu kɔni nalen don ni moto ye walima ni moto bɛ minnu bolo fala ye u bɛ ka t'olu ka yɔrɔw lajɛ e ko ko moto bɛ e bolo a maralen bɛ mini joli don i ye joli jira an na joli b'i bolo joli kan ka na min ye DGCC ye a bɛ o baaraw la wa a y'a yira sira k'a fɔ ko min ye maa o maa bɛ yen fana n'i ka moto bɛ nalen fana i ka se ka kibaruya d'u ma wa bi yaasa ka se ka ko in bɔ nɔgɔ la fewu min ye 30 fu 8 o y'u ka nɛgɛjuru sira surumanw ye walima i bɛ 36 kɛ fu 9 ni 2 kɔni 36 fu 8 walima 36 fu 9 san kalo 12 don o don n'i ye nin dasi k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 17 nɛgɛ kanɲɛ 7 ka se nɛgɛ kanɲɛ 17 ma i ni DGCC maaw aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ n'an bɔra DGCC la sa an bɛ taa min ye Kucalakaw fɛ yen Kucala polisi ɲɛmaya bɛ maa min bolo nin waati la n'o ye commissaire principal de police Atayer Ag Amidi ye ale ye sɛgɛsɛgɛli dɔ sigi sen kan a ka brigadelakaw fɛ nin kalo in tile 20 ani 21 siganama 2 tɛgɛ taara da olu ka maa minnu ye bingali kɛ sira kan ka maaw ka bolominɛw daraki u la ka mobiliw jɔ ka maaw daw disi ka k'u mɔmɔ ka fɛnw bɛɛ lajɛlen b'u kun brigadi cɛdenw olu ye wuli ka jɔ kɛ k'u bolo da siganama 2 ka maa fɔlɔ in kɔni sa a bɛ fɔ min ma drogue ma sa ko cannabis o birikiden 20 yer'u bolo moto 2 téléphone portable ne kun ka téléphone dɔ buru na Kucala va fɛ est-ce que o t'a la iPhone b'a la iPhone 12 a lajɛ ka n yɛrɛ fala ye kana girin ka jaabi i b'a lajɛ fɔlɔ yanni ka jaabi di i y'a lajɛ iPhone t'a la na iPhone t'a la ne ta t'a la o la sa polisilakaw fala ye u ye nin maa kofɔlen ninnu dugudenw nana kibaruya d'u ma koyi anw datɔ sugu la u y'an da an disi kan koyi k'an mɔmɔ wa min ye u ɲɛdaw bɛɛ kun dogolen don u ye busan kɛ k'an ba de bɛ dasi k'an si de bɛ k'an kana lakali maa ye kɔsayina ta in o de ma se ka kɛ dogo la fiyewu fala ye dugu min bɛ n'u b'a fɔ ma ko Siɲɛ ale ni Ndereso maaw miyankaw olu nana ka n'u ta da polisikalakaw fɛ yen koyi ko nin ko ma ɲɛɲini ninnu bɛna na sugu taa ni baara bɛɛ lajɛlen nɛgɛbɔ olu la o la sa min ye Atayer Ag Amidi ye ale m'a bila dagirinda la a ka brigadi cɛbaw a y'olu wele olu ye wuluwulu ni salo kɛ ka wuli ka jɔ kɛ su ni tile fo ka t'u bolo da maa ka sa n'o ye siganama ye ide a bugunatigɛw ye nka u b'a wele ko Baburu si bɛ san 29 na ale kɛra siganama fɔlɔ ye nka min ye bɛnbancɛla ninnu ye fala ye bingalikɛla ninnu ye k'u ka ɲɛmaa yɛrɛ yɛrɛ de ye Baburu ye Baburu kɔfɛ ale bɛ taa minɛ waati min polisiw donnen u ka kamalen dɔ ye mugu ci han ka tila ka 5 don fiɲɛ na ka taa n'a yɛrɛ ye nka o donna Baburu ka so u taara mun sɔrɔ yen sa o ye drogue kɔni ale pi pɔgɔden sefa wari 1,000,000 ani 80,000 u y'o sɔrɔ u bolo yen o dugusajɛ brigadi maaw ma sigi tuguni koyi u taara u bolo da siganama wɛrɛ fana kan o ye AS ale si bɛ san 18 na o fana minɛlen o ko k'olu don dɛ ko minnu ye Ndereso cɛkɔrɔbaw dasi fala ye k'olu don ale m'i dala cɛ o ale ko Baburu de y'u ka ɲɛma o y'a sɔrɔ Baburu minɛnen ale t'o kalama a ɲɛ ŋɔɲɛ Baburu ɲɛ ŋɔɲɛ a ko ale ma caman da koyi ale kɔni b'a la ale ye petipetini ale bɛ lenafanya cini ninnu kɛ nka fɛn caman bɛ yen u tɛ ale t'i sɔn ka wasa ale yɛrɛ t'i wasa a ka sɔnda la ni taliw kɛra dɛ k'a bɛɛ ye Baburu de ye o la sa nin siganama 2 sɛbɛn taara ka da u kan Ag Amidi n'a ka maaw fɛ fala ye k'u ka taa kiiri tigilamaw fɛ yen yaasa u bɛ se ka t'u ɲɛfɔ cogo min nin baara kɛcogo ɲuman o bɛ bɔ polisi directeur ba n'o ye inspecteur général de police contrôleur général de police Youssou Kone ale fana bɛ baara kɛ ministre min bɛ jamana kɔnɔ lakana ka ko kunna n'o ye général de division Dawudu Ali Mohamedi nin ye baara kɛcogo k'a ɲɛna min ye Kucala polisi so ye ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn baara kɛcogo ɲuman na n'u ka direction régionale sɛbɛn fasirila maa min fɛ o ye Compol Berté ye ale bɛ polisi direction ba la Bamakɔ yan k'an b'a yɛrɛ fo fala ye ko n'i bɛ polisiw wele ko o ko la Mali fantan 4 101 n'i y'o dasi i bɛ polisilakaw i bɛ olu sɔrɔ sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la
n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔne kɔnti la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔne bɔ yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔne application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔne ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔne i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni yɛrɛ ta ye bi an bɛ taa Bafulabekaw fɛ yen maa caman bɛ Bafulabe bi baki o tigɛli kɛlen don kataba 4 olu bolo camion 200 ɲɔgɔn ko o de dɛsɛlen don ka sira sɔrɔ bi min ye donitamaw mobili fitinin minnu fana bɛ a la n'o ye minibus ye nin bɛɛ lajɛlen bɛ Bafulabekaw fɛ yen u bɛ ka baki kɔnɔ baki min kan k'u ta sa Tintila ka na n'u ye Babarotokaw fɛ yen dugudenw ni dugu ɲɛmaw u y'a yira sa k'a fɔ ko ni maa ninnu kɔni dɔw bɛ yen a bɛ kalo 1 bɔ ka sababuya kɛ baki ko ye ba dun fana bɛ ka fa sabula samiyaji bɛ ka jigin dɔɔni dɔɔni maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko n'u ma kɔlɔsi a bɛna na ni ko ye komi ni maaw sigilen to sabula ni ye maaw fara ɲɔgɔn kan ni sigiyɔrɔ ɲuman ni dayɔrɔ ɲuman ni fɛɛrɛw tigɛlen tɛ a kow bɛ gɛlɛya kosɛbɛ o la sa jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ waati gɛlɛmanw ko ɲɛnabɔ ale ni merilakaw Bafulabekaw fɛ yen olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma min ye ba kanku 2 bɛɛ lajɛlen ye nin y'a kalo 1 ye Bafulabe kɔni sɛbɛkɔrɔ falen don yaasa sa lakana bɛ se ka sigi sen kelen kan nin dugutaala caman ninnu bɛ se ka cogo min na ka bɔ Tintila ka se Babaroto ale ni Bafulabe dugu kɔnɔ ko ka fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa dɔ bɛ se ka bɔ jamana cogo min fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ sa maaw n'u bolo minna olu la kɔlɔsili o sigira sen kelen kan min ye maa caman bɛ olu ye kɔnɔli kɛ fo ka taa sɛgɛn jura dɔw yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko se wɛrɛ t'u ye koyi min ni min bɛ yen u kɛlen k'u bɛrɛ don la Bamakɔ ta sɔrɔli a ka gɛlɛ sabula min ye sira dɔ in ye ka taa bɔ fɛ maaw y'o bila pewu ka taa Kayi bɛɛ lajɛlen nalen don ko ka Bafulabe k'o de magɛn min ye dugudenw ye ani dugutigilakaw ni jamana ɲɛmaa mara ɲɛmaa bɛ maa minnu bolo olu y'a yira sa k'a fɔ k'u ye fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan hakili jagabɔ sen fɛ hakili jagabɔ in ye tali kɛ min na o ye sa maa ninnu yɛrɛ bɛ se cogo min na dɔ bɛ se ka bɔ o hakɛ la cogo min na sabula maanifin cayalen don yɔrɔ in na kosɛbɛ a yirala sa ko min ye baki ye ale min tun bɛ jɔ waati ni waati ko k'a b'o la koyi n'a wulila nɛgɛ kanɲɛ 6 nɛgɛ kanɲɛ 20 a tun bɛ jɔ a b'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 6 mana tɛmɛ ni miniti 30 ye ka taa jɔ nɛgɛ kanɲɛ 19 ko k'a lajɛ ka dɔ fara o kan cogoya min na baara in bɛ se ka teliya dɔ bɛ bɔ jamana cogo min na o fɛɛrɛw sigira sen kan o ma mago ɲɛ a bɛ n'a fɔ don o don n'olu ye dɔ bɔ a la dɔ bɛna bila o nɔ na min ka ca ni kɔrɔlen ye o la sa sigi gɛlɛyalen maaw ma fala ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye jamana ɲɛmaaw k'u k'a lajɛ ka baki dɔ bila ka taa koyi k'u ka Bafulabe magɛn dɛ n'o tɛ an ka minɛn fɛn fɛn bɛ yen bi a bɛɛ bɛ ka tɛmɛ o de fɛ wa yenkaw fana jɔlen don mun na fala ye maa minnu bɛ yen u ka dumuni ko u ka sigiyɔrɔ ko u ka kɛnɛya ko denmisɛnninw b'a la maakɔrɔw b'a la min ye cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔbaw fana bɛ a la bɛɛ lajɛlen mago ka gannen don tiɲɛ don waati dɔ la o bɛ ɲɛ dɔw ma sabula min ye furakɛlikɛlaw ye olu bɛ a la o la sa so min bɛ di maaw ma ani ɲɛgɛnko ninnu fala ye nin si tɛ ka labɔli ka tuguni wa dumuniko fana bɛ ka gɛlɛya Saka Sulemani Sanogo na ale ye préfet ye Bafulabe a ko nin ko in ka gɛlɛ koyi ko sabula ko gɛlɛya yɛrɛ nana fara gɛlɛya kan min na olu ye fɛɛrɛ o fɛɛrɛ tigɛ yaasa ka se ka ko in teliya i b'a fɔ ko min bɛna ka fara a nɔ na o ka ca ni kɔrɔlen yɛrɛ ye o la sa olu kɔni ko sa ko ka welewelemada bila sabula baki min yɛrɛ filɛ nin ye n'o bɛ ka baara kɛ bi o fana kɔrɔlen don ne kungo k'e ka ba yɛrɛ tigɛ i ka baki yɛrɛ sɔrɔ hali n'i ko k'i solila ka bɔ i tɛ taama han ko minnu bɛ yen n'olu ye dɔgɔkun 2 kɛ o ka dɔgɔ dɛ dɔw bɛ ka t'u kalo 2nan na nin waati in na Tintila Babaroto ani Bafulabe ni ɲɔgɔn cɛ ko k'a lajɛ baki ɲɛnama ka taa d'u ma fɛɛrɛ ka sigi sen kan yaasa nin ko in bɛ se ka teliya cogo min na sabula ale kɛlen don tɛmɛsira kelen wa min ye mobiliw caman karajogow minɛnw fɛn minnu bɔra Dakarikaw fɛ yen olu caman de jɔlen don ba kanku kan yen ko k'a lajɛ sa u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na ka bɔ nin degun in ale kɔnɔna na Kulukorokaw fɛ yen sugu kura jɔra sugu kura in ale tɔgɔ dalen don Sɛki Hamala Bala min ye sugu in jɔra ka ban pewu yaasa maaw ka se ka don a kɔnɔ sa a bɛ taa sɔngɔ minnu na o y'olu bɛɛ lajɛlen dan tigɛ min ye butigi minnu bɛ yen n'o olu kɔni ye butigi fɛrɛlenw ye olu ye 5000 ye minnu bɛ yen sa n'olu dalen don ka sa o ye 3000 ye tɔgɔ sɛbɛn kɔni bɛ kɛ sa don o don yanni juillet kalo in nata in cɛ nka o y'a yira sa ko sugu in
juengalo in yɛrɛ bɛ taa fori waati o waati sa u na baara daminɛ a kɔnɔna na maaw bɛ se ka feereli kɛ cogo min na kucala musolakaw ko ka olu dege jago kɛ cogo la tɔnɔkantɔnɔ o ɲinini cogo ani ka se ka jagobanfilaya kɛ ka o sigi sen kan o la sa muso kɔni welela jɛkulu min bɛ n'o o ye sabu ɲuman musow ye olu welela k'u ka nin kalansen kɛ kabini nin kalo in tile 23 wulikajɔ bɛ senna ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa n'u y'u ka jagofɛnw sɔrɔ u ka se ka tɔnɔ sɔrɔ a la cogo min na u kana bin min ye kuma cogow ye sanni feere kɛ cogow ye u ka hakɛw ɲini cogo bɛ se ka sigi sen kan cogo min na musolakaw delilen don nin baara bɛɛ lajɛlen na min ye coopérative belebeleba min bɛ sa n'o ye koto ɲɔgɔntɔla ye ale musow fana bɛ a la olu bɛ bayɛlɛmali kɛ ka bɔ ntɔgɔnansokaw olu fɛ yen Oxfam ale de kɛlen don k'i bolo don ninnu kɔrɔ tile 3 kɔnɔna na yaasa u ka tɔnɔ dɔ bɛ se ka fara u kan cogo min na kurantigɛ ale ni taji ntanya o kɛlen don ka duwansakaw olu kɔni si u ɲɛna bi kosɛbɛ duwansakaw y'a yira sa k'a fɔ k'olu ka kuran o ye nɛgɛ kanɲɛ 20 a tɛ tɛmɛ nɛgɛ kanɲɛ 23 kan heure 3 tile kɔnɔ ɔ ko yɛrɛ ti fa bɛɛ ye fana o kɛrɛfɛ taji fana o ti ka ye ɲɛna min ye dugudenw ye olu tun ye bɛnkan sɔngɔ dɔ sigi fala ye ko k'a kɛ 400 litiri ye juraw ko k'a ti ka sɔrɔ olu y'a kɛ 700 ye o la sa dugudenw ko fɛɛrɛ yɛrɛ de ka ɲini bi taji bɛ se ka taa olu yɛrɛ fɛ yen cogo min n'o tɛ kurantigɛ in olu kɔni b'a dɔn kɔni olu ka kurantigɛ ye min o ye tajiko ye ɔ taji min bɛ na min bɛ k'a la o fana bɛ di maa minnu ma o fana man ca kosɛbɛ nin waati in na min ye duwansakaw ye u ko ka dɛmɛ d'olu ma yaasa u fana bɛ se ka taji sɔrɔ cogo min na min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don yorosokaw fɛ yen jigiya ale arajoso kɔnɔna na ale ni siɲɛ arajoso o ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigilen sen kan sa ka se ka kalan kɛ u ka arajoso baarakɛla musow kunna kibaruya sanuman bɛ se ka di cogo min na dugudenw bɛ se ka nafa sɔrɔ kibaruya minnu na u ka jɛkulu bolofara minnu bɛ yen sa olu ye fɛɛrɛ de sɔrɔ fɛɛrɛ in ale bɛna baara ta ale bɛna kɛ mun na kibaruya di u degelen kɔ o la sa kalo 18 ka se ka min ye dɔ fara olu yɛrɛ ka dɔnniya kan kibaruya sanuman dicogo kibaruya ɲɛnɛmaw dicogo kibaruya minnu bɛ nafa ɲɛ dugudenw ni duguladenw bɛ dugumusow bɛɛ lajɛlen ye u ka baara in bɛ tali kɛ o la yaasa cogo min na arajo dɔ bɛ se ka fara a ka maaw kan maa minnu bɛ a lamɛn Union européenne ka tɛmɛ fondation Ironal fɛ olu de kɛlen don k'o jɛkulu in sigi sen kan fala an bɛ te fa fɛ an bɛ sɔrɔ ka na ka taa CNT kɔnɔna na. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnba ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka taa se Sikaso ma suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka CNT ɲɛma n'o o ye général de corps d'armée Maliki Jaw ye ale ye lasigiden mun bɛ bɔ Palestinikaw fɛ n'o b'an ka jamana kɔnɔ yan ani Kibata olu bisimila min ye nin lasigiden 2 ye a fɔlɔ sa o ye min ye Viviana Hernandez Fonseca ye ale ye Kibakaw ka lasigiden ye lasigiden 2nan o ye Hassan Albalawi ye ale ye Palestine ka lasigiden ye an ka jamana kɔnɔ min ye Kiba lasigiden n'o ye Viviana Hernandez Fonseca ye ale ko sa k'ale nana sa u bɛ se ka kuma ɲɔgɔnyew kɛ cogo min Bamako ani Ava ni olu bolo bɛ se ka don ɲɔgɔn bolo cogo min na ka se ka baaraw sigi sen kan a y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni bɛna fɛ ka min ye bolodi ɲɔgɔnma min sinsin u ni Mali cɛ o bɛ tali kɛ kalanko ta nasira la ka tali kɛ kɛnɛyako seko ni dɔnko ni farikolo ɲɛnajɛ ale ni furakɛliko ta nasira la a y'a yira sa ko Maliki Jaw a ka d'u ye u kan ka jɛrɛ min sigi sen kan n'o o ye wasabulon ka jɛrɛ ye
Maliki Jaw ka taa o kɔlɔkuba kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sabula kɔlɔku in ale bɛna kɛ fɛn min ye fana a bɛna kɛ min ye Fidel Castro ale ka san 100 sɔrɔli o ɲɛnɛmayali baaraw bɛɛ lajɛlen o bɛ don ɲɔgɔn na o la sa utu kalo tile 10 ka taa bila tile 13 la k'a ka d'u ye Maliki Jaw ale ka y'o kɛnɛ kan maa filanan min ni Maliki Jaw y'o bisimila o ye Hassan Al-Balawi ye ale ye Palestine ka lasigiden an ka jamana kɔnɔ babu ye tali kɛ min na sa o ye dɛmɛɲɔgɔnya ye min ye jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ baaraw hukumu kɔnɔna na Palestine kaw y'a yira sa k'a fɔ ko foli tanu bɛ se Mali ma Mali min bɛ k'olu dɛmɛ depuis diɲɛ bisimila ye min ye Palestine ni Mali ye sa k'u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma olu fana y'a yira sa k'a fɔ k'u bɛna fɛɛrɛ kɛnɛba sigi a ka d'u ye CNT maaw ka ye o kɛnɛ kan yaasa ka se ka bɛn ni kelenya sinsin an n'u ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ Maliki Jaw ye ni maa fila bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn u ka naliko ɲuman na ani u ka hakili lafalenfalenw na yaasa min ye wasabulonw ye olu bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na ka se ka baara kɛ juraw fana ka se k'u sen sɔrɔ a ko la a y'a yira sa ko bonya ni karama ni balimaya min bɛ ani ni jamana ninnu cɛ ko a na sinsin n'Ala sɔnna ma don nataw la u ye welemada ni invitation minnu d'u ma jaabi ɲuman o na d'u ma baara bɛ se ka kɛ cogo min na jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ taa fan fɛ fala ye an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw olu daminɛ. Senegal jamanakuntigi ale bɛ taamana Allemagne kaw fɛ yen Allemagne ka chancelier ale ye Basiru Jomayi Jakayi Faye bisimila baara bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na bolo di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na cɛncɛnfu ka jamanaw ka se ka olu dɛmɛ ka Bamajɔlen ka wale kɛlɛli kɛ min ye Basiru Jomayi Jakayi Faye ye a y'a ɲini fana sa kuma ɲɔgɔnya bɛ se ka don cogo min na basigi ni lafiya o bɛ na diɲɛ kɔnɔ cogo min ko ale ka laɲini y'o ye AES ni CEDEAO ka bolo di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na min ye maa mafalenw ye ka bɔ Burkina Faso kaw fɛ yen Mali ani Niger olu bɛ lajɛla Wagadugu kaw fɛ yen fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ka se ka sigi sen kan yanni ni AES ka ɲɔgɔn ye kuma bɛna taa sira minnu fɛ ka bɛnkan sɔrɔ CEDEAO ka ɲɔgɔn ye kuma bɛna taa sira min fɛ ka se ka bɛnkan sɔrɔ o la Nigeria jamana ɲɛmaaw y'a min ye n'o ye Tapa ye dugu in kɔnɔna sa a yɛrɛ ka fɔ sa k'u ye wulikajɔ kɛ Ibaraka fɛ yen u ka jamana yɛrɛ kɔrɔnfɛ fan fɛ maa minnu bɛ ka nin baara in kɛ k'u y'a bɛɛ lajɛlen salo ka taa n'a bɛɛ ka taa sɛgɛsɛgɛli boloda olu sera ka ni laboratoire in sigi cogo di ka amfitamani k'o sigili baaraw kɛ u ka jamana kɔnɔna na Maroko gouvernement y'a yira sa k'a fɔ ko ale bɛna fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan min ye cybersécurité ye k'a bɔ maaninfinw minɛli la ka jigin sa maa minnu bɛ bandiya kɛ ka maaw ka bankiw dakari minnu bɛ bandiya kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ka maaw ka wariw cɛ ka b'u kun minnu bɛ bandiya kɛ ka ko cɛjuguw sigi sen kan ka ninjuguya walew kɛ Maroko ko k'a bɛna n'o fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi ko sabula cybercriminalité sigikun n'a kɛlɛ wulikajɔ kun yɛrɛ o de ye o la sa nin fɛɛrɛ min nana sigi Maroc fɛ gouvernement y'a yira sa k'a fɔ ko a baaraw na daminɛ joona sabula fana ja u bɛ maaw ka wari cɛ koyi cybercriminalité a ka se ka sinsin Marocains fɛ yen o fɛɛrɛw tigɛlen don Keniyakaw y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni ye dollar wari miliyari 1 buruburu 2 u y'o sɔrɔ sa u bɛna n'o di Chinois ma yaasa min ye u ka jamana pankurutigi kɛnɛ n'o bɛ Nairobi kaw fɛ yen Chinois bɛ se ka ɲɛda kura don o ma cogo min na o baaraw k'olu lajɛlen n'o ye Europe kaw ye k'olu bɛ ka fɛ ka wulikajɔ kɛ k'u labɛn ka guerre ta ka ɲɛsin Irisi ma ko a b'a f'u ye ko Irisi labɛnnen don wa labɛnnen don labɛn cogo ɲuman na ko a bɛ k'u kɔlɔsi a bɛ k'u jateminɛ min ye Vladimir Poutine ye k'u bɛɛ lajɛlen bɛ ka dɔ fara u ka kɛlɛkɛminɛnw musakaw kan u ka san wɛrɛ musakaw u bɛ fɛ ka maramafɛnw ni fɛnw san k'ale b'a dɔn k'a fɔ ko nin ko in kɔni a tɛna na tulotigɛ zen Poutine a ye nin fɔ laseri senfɛ laseri min u ka denmisɛnninw bɛ n'olu bɛ université la n'o ye sɔrɔsiya universitéw ye olu ka kalankuncɛ o kɛnɛ kan a y'a yira sa k'a fɔ ko Irisi den bɛɛ lajɛlen k'i labɛn sabula min ye diɲɛ yɛrɛ taafan ye ani diɲɛ nafan o kan ka kɛ basigi ni lafiya ye ale kɔni se ye min ye ale b'o kɛ basigi ni lafiya kana sabula kumaɲɔgɔnya o ka fisa ni kɛlɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin farajɛlakaw ma Corée du Nord jamanakuntigi y'a yira sa ko olu kɔni ye nin waati na u ka nucléaires bɔ minnu bɛ kuwaji sanfɛ ko k'u sɔsɔ min ye tɔni 10 ɲɔgɔn ko k'u y'olu uranium cɛ ka k'a kɔnɔ k'u labɛn ko maa ti ko cogo dɔn min ye u ka jamanakuntigi yɛrɛ n'o ye Kim Jong Un ye ale de ni kibaruya in di kunungo ko bɛɛ lajɛlen k'a bila kunna k'a fɔ k'olu labɛnlen don ni saya tɛ maa o maa olu tolila ka ban baril de pétrole ale sɔngɔ jiginna kɔsa in na fala ye Detroit d'Ormuz dayɛlɛli min kɛra min ye dollar wari 75 ye
ko a kɔni sigina ka na o la o kun famana ka kɛ kosɛbɛ ko ni nin ko in tora sen na sa ko min ye taji kɔni a sɔgɔ bɛna jigin fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ farikolo ɲɛnajɛ ko ta nasira fɛ senegalikaw k'olu ka ndolatila n'u ka gardien fala ye k'a tɛna ye u ka ndolanci laban in na dɛ o ni Irak ka ndolanci sabula ko ni Norvège ka ndolanci la ale banana min ye coupe du monde ye a bɛna na siya sɛkili saba siri yɔrɔ la n'an b'a fɔ ma ko 16e de finale tigo kelen fiye k'u fala ye ko FIFA k'u ye ɲɔgɔn ye kɛ dɛ k'u b'a fɛ ka fɛɛrɛ kura don penalty tan na dɛ ni maaw dɛsɛra ɲɔgɔn na penalty tan k'u b'a fɛ ka fɛɛrɛ kura don a la ko nka ko fɛɛrɛ in ma fɔ maaw ɲɛna fɔlɔ u kɔni y'a ɲɔgɔn ye kɛ kunnafonidilaw bɔra a ko kalama min ye Mali yɛrɛ kɔnɔ yan fala ye an ka fédération secrétaire général n'o ye Sidibeka Maga Sa ye ko k'a fo k'a waleɲuman dɔn k'a ye baara min kɛ k'a ɲɛna min ye baara ye k'a ka ɲi ten ko maa na ɲini ka bila a nɔ na Muazu Baba Sise ale de ye bataki in bɔ k'a bila fédération ale ka bɔlɔlɔsira o fɛ kunungo sɔrɔ ndolata minnu kɛra ani kunungo tilefɛla la sa fala ye Brésil ale ye 3 ani 0 kɛ Écosse la Vinicius Junior Selesaw tɔgɔra ale kɔni ye 2 don min ye Écossais ye ndolata in kɛra Miami kaw fɛ yen ɲan'o cɛ sa Suisse ale fana ye Canada minɛ ka 2 ani 1 kɛ o la o kun y'olu ka jɛkulu ɲɛmaaya ɲinini ye sabula bɛɛ lajɛlen ka kuru tun ye 1 ye min ye Mexique ye ale fana ye 3 ani 0 kɛ Czech la min ye Mexique ale kɔni ta kɛra sa bɔko 3 seko 3 ye wa ale na to a ka jamana kɔnɔna na k'a ka ndolati tɔ kɛ Maroc ale ye 4 ani 2 kɛ Haïti la Haïti kɔni nin y'ale ka ko bannen pewu Maroc ale ni Brésil fala ye olu kɔni bɛ taa sa min ye 16e de finale la ka kɛ n'u ka jɔyɔrɔ ko cogoya ye min ye Marocains ye olu kɔni ka sema bali maa la Afrique du Sud ale de ye balana kɛ kunungo sɔrɔ k'an bɛ si a ɲɛna fala ye olu ye se sɔrɔ Corée kan an yɛrɛ kun bolo ko Corée du Sud bɛ n'olu dasi ja Corée du Sud balɔndala n'u fala u sɛgɛnna de u y'u yɛrɛ di kojugu u sɛgɛnna wa u sɛgɛnna et puis Afrique du Sud fana ye fɛɛrɛ min kɛ n'u ye ale ma bɔ a ka jɔ kɔnɔ ale y'u kɔnɔ de fo dernière minute la ka sɔrɔ ka firiw kan a banna 1 ani 0 la donc Afrique du Sud ale kɔni fana bɛ taga min ye 16e de finale o kɛnɛ kan Bosnie ale fana ye 3 ani 1 kɛ Qatar la fala ye nka sisan Bosnie kɔni sigilen don fɔlɔ n'a bɛna na ye maa minnu bɛna na kɛ sabanan ɲɛnɛmaw ye n'a bɛna na garisɛgɛ sɔrɔ o la min ye groupe A B ani C olu kɔni 16e de finale taabaw dɔnna groupe A kɔnɔna na Mexique ale ye fɔlɔ ye kuru 9 bɛ ale bolo Afrique du Sud ye 2nan ye kuru 4 bɛ ale bolo Corée o ye 3nan ye kuru 3 bɛ ale bolo nka ale kan ka kɔnɔli kɛ hali bi groupe B kɔnɔna na 6 ale kɛra fɔlɔ ye kuru 7 Canada kɛra 2nan ye kuru 4 min ye Bosnie ale fana ye kuru 4 ye nka ale fana hakili b'a la k'a fɔ ko a na ye 16e de finale la sabula kuru 4 bɛ a bolo groupe C kɔnɔna na sa Brésil ale ye ɲɛmaaya ta kuru 7 b'ale bolo Maroc fana ye kuru 7 ye nka Brésil ka bi don ta ka ca ni Maroc ta ye fala ye Écosse kuru 3 bɛ ale bolo ale fana bɛ k'i garisɛgɛ lajɛ min ye koba min kɛra kunungo Neymar k'a kun fɔra k'a bɛ jouer nka ale taara ndolati yɔrɔ in na sa premier mi-temps kɛra ka ban a ma jouer a fana ma sigi koyi a y'i ta kɛ papier signeli ye sa autocollants ni fɛnw caméramanu ko yan'olu caman ka ndolatan la olu tun bɛ ka Neymar de lajɛ kuma tɛ Brésil caméramanu k'olu Neymar kɔni ko u y'o de lajɛ nka ndolatan tɔ tolen sanga 10 ani 5 ye k'u y'a ladon yaasa ka se k'i fari bɔ ɲɔgɔn na cogo min na ko nka ko a ka kunun jouer kɛ cogo Mahamadu Ala n'o bɛna na to danaya bɛna d'a kan ndolatan gɛlɛmaw kɔnɔna na sabula a fari tɛ ten kosɛbɛ a m'a di i n'a fɔ maa minnu bɛ farikolo ɲɛnajɛ dɔ olu sago ye min ye kunungo fala ye Corée du Sud ale ndolatana min n'o ye Sɔni ye Sɔni fana ko file fiyɛlen ko ndolatan banna k'a fɔ ko Afrique du Sud de qualifiera a y'i kɛ kasi kan ka kasi de daminɛ k'o ti ban pewu o la sa min ye Afrique du Sud dege karamɔgɔ ye o de ka sɔrɔ ka na kɛrɛfɛ sa k'a ta k'a yira a la k'a fɔ fɛn ma ca aw ye fɔlɔ koyi aw garisɛgɛ b'a nɔ na n'Ala y'aw garisɛgɛ diya a bɛ se ka se sɔrɔ ka se ka taa yɔrɔ wɛrɛ la bi san ndolatan minnu bɛ yen Allemagne groupe F kɔnɔna na ale ni Équateur olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kan ka kɛ min ye Santa Clara o ye États-Unis kaw olu fɛ yen Nouvelle-Zélande ale ni Panama fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ groupe E kelen in o kɔnɔna na o bɛna kɛ Kansas kaw fɛ yen n'o ye États-Unis kaw fɛ yen Suède ale ni Japon o kɔni o ye nɛgɛ kanɲɛ 23 waati mais Allemagne ni a fila bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn fɛ Allemagne ni Équateur bɛ ka taa waati min Nouvelle-Zélande ale fana ni Panama bɛ ka taa o waati kelen na fala ye min ye Suède
ale ni Japon bɛ ka taa waati min Australie ni États-Unis o fana bɛ taa o waati kelen na o ndolatanw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ bi ni Ala sɔnna a ma nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya min dira ma Ana Jara Falaye Keta Kasim Traoré a k'an bɛn waati wɛrɛ. Dugutigi ni wari dafara e passé da kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o dima fo dugu an dugu ko warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da